Bamanandre. Kɔrɔbɛ bamanankan fɔ la. N b'a fɔ i ni sɔgɔma fɔlɔ. N ye foli laminɛ Ablaye. 2020 an b'a tile laban Ala k'a ban joona yɛrɛ. An yɛrɛ kɔrɔtɔlen don 2020 kɔrɔ ka ban. I bɛ yɛlɛ. Ayiwa. 2020 an kɔrɔtɔlen don a kɔrɔ. Tiɲɛna an kɔrɔtɔlen don. An kɔrɔtɔlen don a kɔrɔ yɛrɛ a ka ban yɛrɛ parce que 2020 gɛlɛya san Ala kana o ɲɔgɔn yɛrɛ na tuguni. Amina. Diɲɛ kurukara bɛɛ. Ɲinan ta in gɛlɛyara kosɛbɛ diɲɛ fan bɛɛ. Diɲɛ fan bɛɛ. Mali yɛrɛ ta gɛlɛn n'a yɛrɛ ye. Awɔ. Parce que depuis an bɛ se k'a fɔ kabi 2020 daminɛ. An ma hɛrɛ sɔrɔ. Diɲɛ yɛrɛ ma hɛrɛ sɔrɔ. An yɛrɛ ma hɛrɛ sɔrɔ. An bɛ kulukulu n'an ta de fɔlɔ. Diɲɛ ma hɛrɛ sɔrɔ, Mali yɛrɛ ma hɛrɛ sɔrɔ. Donc 2020 yɛrɛ ka ban ten an ka hɛrɛ sɔrɔ. O tɛ wa? A gɛlɛyara kosɛbɛ yɛrɛ de Ablaye. Bi a bɔ ka 31 kan wa? A b'a ka 31 kan bamanankaw tɛ ko bi an b'an ka 31 kan. Bi 31. Awɔ. 31. N yɛrɛ ɲɛ b'a la i kɛlen don k'i ka kumaso ɲɛdaw yɛlɛma bi. Cɛ nin bɛ Abu ka baara ye. Ne ko Abu ma est-ce que n'an tilala an tɛ nin to yan yɛrɛ wa? Ninnu a kɔni cɛ ka ɲi. Mais a ye farati kɛ a y'aw ka table bɛɛ masiri n ko yanni fête ka se aw ka table a ka masiri bɛɛ bɛ nɔgɔ bi. Anw kɔni an bɛ baara kɛ an ka tabaliw la. An ko a ye farati kɛ dɛ n ko a kɔrɔtɔra a ko n k'a to fo wula fɛ k'aw ka table masiri. Ale man ka baara in kɛ wula fɛ de. Voilà. Ale teliyara kojugu. Ayiwa an ka bɔ mɔgɔ minnu b'a lamɛn an b'a fɔ u bɛɛ la Ala ka san ni ba tɛ Ala ka san wɛrɛ dira an ma hɛrɛ la. Amina. Ala ka jamana basigi. Amina. N'an filila kuma na u ka yafa ma. Parce que an de bɛna sigi kuma ko fɛn bɛɛ jaka bon ko kuma jaka ye fili de ye. O tiɲɛ. Ayiwa donc n'an filila kuma na u ka yafa ma. Tuma dɔ la an bɛ fɛn dɔ fɛ an tɛ tugu ka fɔ dɛ. Lawulinkamaw tɛ. Lawulinkamaw ala a ko n'a cogo don. Den fana bɛ bi a taba bolo. Voilà. Maaw k'o jateminɛ. Siga t'o la. N'o tɛmɛna n b'a fɔ i bisimila. Ablaye nana o diyara n ye. Ko bɛ cogo di? Ayiwa an bɛ Ala tanu. Waati bɛ cogo di? Waati a ka wusa. Jamana bɛ cogo di? Jamana kɔni bon. Kuma dɔw la i b'a fɔ ko fiɲɛ bɔda bɛ ka na kuma dɔw la i b'a fɔ ko a ko bɛ ka gɛlɛya. An bɛ Ala deli. Minnu b'a ɲɛma Ala ka hakili ɲuman d'u ma. Amin. E yɛrɛ bɛ cogo di? Maaw bɛ se ka lafiya. E yɛrɛ bɛ cogo di? Baasi tɛ ne yɛrɛ la. Baasi t'i la? Baasi tɛ n na. Alhamdulilayi. An bɛ Ala tanu. Ayiwa cɛkɔrɔba dɔ ko ne ma ko n'i ye foronto bɔrɔ n'i y'o yuru jama la maa caman bɛ tɛ so dɛ. O ye tiɲɛ. E cogo di? Foronto filɛ nin ye gazi b'ale la. Kasa min bɛ bɔ ale la n'a donna ninnu kɔnɔ a bɛ mɔgɔ ninnu lamaga. Bon n'a ye ninnu lamaga a gazi bɛ yɛlɛ f'i kunkolo kɔnɔ. Donc n'o kɛra mɔgɔ bɛ tiso. A bɛ n'a fɔ ko min bɛ se ka yɛlɛma don kow la Ablaye Andani. N'o kɔni nana jamana yɛlɛma bɛ don dɛ. ou bien de. Ayiwa. Foronto bɔrɔ de ye maa bɛ se k'a fɔ ko dɔ don fɛn min cunna jama kɔnɔ n'a tɛ maa si to a cogo la Ablaye. Ale tɛ maa si to a cogo la ni maa ko sugu kɛra maa tɛ se tu cogo la Ablaye. Ko dɔgɔya tɛ kɛlɛ sa ko dɔgɔya da ye mɛnɛmɛnɛ ye ko n'a donni ye ni fini cɛ i bɛ fini bɔ. O ye tiɲɛ Ablaye bɛɛ ni seko don maa jɔnmaana yɛrɛ fana ye kara ye. I mana dɔgɔya cogo o cogo i bɛ se ko min na Ablaye Andani ni i bila o la don min na a fɔ ko ko karisa bɛ se ko la nka Ala kana i bila i dɛsɛ ko la. Ala kana si bila an dɛsɛ ko la Ablaye Andani. Ko n'a sanfɛ yɔrɔ la ko ɲinɛ bɛ se kɛ kɔgɔ kɔ mais dumuni yɔrɔ la ɲinɛ tɛ k'a kɔ dɛ. O ye tiɲɛ ko tɛ taa min kɔ Ablaye a tɛ se taa o kɔ. Ko ni mɔgɔw bolo da n'u m'a fɔ kɔgɔ t'a la dɔw b'a fɔ ko kɔgɔ cayara ou kɔgɔ m'a bɔ. Wala a daminɛ ɲinɛ bɛ se kɛ a kɔ nka n'a sera yɔrɔ dɔ la a tɛ se laban ko min a tɛ se laban kɔ a tɛ se t'ale kɔ n'a tɛ se ɲinɛ ko min kɔ diyagoya a bɛ taa n'o de ye. Musokɔrɔba dɔ de fɔ ne ko nasa yɔrɔ ɲinɛ bɛ se kɛ kɔgɔ kɔ ko mais dumuni yɔrɔ la ɲinɛ tɛ k'a kɔ dɛ. Ɲinɛ tɛ se k'a kɔ Ablaye dumuni tɛ se k'ale kɔ ni bana wɛrɛ t'i la i tɛ se ka dumuni kɛ kɔgɔ kɔ. Ala kana ɲinɛ ko jujɔ n'a ko Ablaye. Amin ya Rabbi. Ni ko tɛ taa ko min kɔ n'an ma ɲinɛ o kɔ a bɛ se ka sababu ye i ka laɲini caman bɛ yen olu bɛ sabati. Ayiwa tubaarikala bon sisan kuma b'i bolo. Bi ye kalo tile 31 y'a fɔ ten fasiribaw kɔni ye sɛbɛnni dɔ kɛ décembre kalo sanba 2 ni 20 maa bɛ se k'a fɔ ko bi kɔni ye sɔgɔmada gafe laban ye sanba 2 ni 20. Siga t'o la. An bɛ dugawu de kɛ Ablaye Ala ka dɔgɔkun wɛrɛ jira an na. Amin ya Rabbi. Hɛrɛ la Ablaye. Amin ya Rabbi. Fasiribaw sɛbɛnni kɛ fasiri gafew fana kɔnɔ. An bɛna lajɛ caman kɔni bɛ sɛgɛn lafiɲɛbɔ la nka dama minnu bɔra. An b'a lajɛ ka o kɔnɔ kuma dɔw fɔ maaw ye Ablaye Andani. Mun bɛ sanfɛ sisan o tɛ l'indépendant ye kɛnyɛrɛ ye an yɛrɛ b'an yɛrɛ ɲini fɔlɔ. An bɛ yɛrɛ ɲini na sabula ko coronavirus yɛrɛ maa min na kunun o kɛra maa 200 ni maa 33 ye. A y'a to ala ma.
o jama cayara kosɛbɛ 233 an y'a to ala ma maa 7 ko olu fatura maa min kɛnɛyara o kɛra maa 56 jate y'a bila ye jama cayara kojugu a jara Baksu i jo de kɛ masulu i jo ayiwa ala ka dɔbɔ bana in fanga amin ya rabbi ni ɲɔgɔnna kunnafoniw kana bɔ a ko la bilen bamananw ko bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ o ye tiɲɛ o bɔlen ko sa ko trésor ka faso ka saralikɛlaba ni o ye trésorier pr général ye ale ni Bamako district receveur général ko olu minɛnen don o de siratigɛla ko lafasatɔ min bɛ trésor kɔnɔna na olu kɔni ye sigili dɔ kɛ kunun ko wasa ka a ɲini ko a ka bila ka bɔ ni bolo kan o bɔlen ko sa ko jan dɔ dara Mali finitigiw ɲɛ duwan sa a kɛra sababu ye kalo 29 tɛmɛnen finitigi 2 olu kɔni tora ko da fɛ ko dɔw fana bɛ yen nɔ olu joginna kosɛbɛ ko ka sababu kɛ nɛnili jugu dɔw ye minnu kɛra bɛɛ da kan ko Habib Thiam n'ale ye CDR mɔgɔ dɔ ye Arasibach ka CDR n'o mɔgɔ dɔ don ko ale kɔni datugura kaso bon Mbala Ablandan san 2019 kɔnɔ a yira k'a fɔ ko kɛn yɛrɛ ye fasodenw cala tɔn minnu bɛ yen n'o société civile tɔnden caman ye ko tɔn 450 jate caman ba bɔra olu ka ko sigicogo la ɲɔgɔn kunna musaka ko siratigɛ la n'u kan ka wuli ka jɔ minnu kɛ ni dantigɛli sɛbɛn kɔni kɛra Arga Mali de fɛ ni o ye Alliance pour refonder la gouvernance en Afrique olu de ye a jateminɛ kɛ Ablandan gafe mun ye faso yɛrɛ ka faso u b'a fɔ l'essor ɲɛta an bɛ ɲɛta la ayiwa ale kɔni ka kunnafoni dɔw b'a jira kosɛbɛ sabula a jira k'a fɔ san 2020 in kɔnɔna na ko an ka jamana kɔnɔna na ko fɛn bɛɛ ma kɛ tiɲɛni ye Ablandan juguman caman kɛra nka ko ɲuman caman fana kɛra sabula ko siraba dilan caman baaraw daminɛna ko pankuru taama sira dɔ n'o ye compagnie aérienne ye ko baara dɔw fana daminɛna Sky Mali ko bamaci caman dankari kɛra olu la ko min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ an ka seko dɔnko tigilamaw ye jɔnjɔn caman sɔrɔ wa ko dolatilaw farikɔnɔjɛkɛlaw k'olu fana ye jɔnjɔn caman fana sebaya caman sɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen ma kɛ kojugu ye Ablandan ko maaw fana k'u hakili to o la ko bɛɛ filen tɛ ko a bɛɛ finen tɛ min bɛ tali kɛ colonel Assimi Goïta ko ale ka Togo taama hukumu kɔnɔna na jɛɲɔgɔnya baara min kan ka tɛmɛ an jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ko sinsin kɛra o kow kan kosɛbɛ ani Togo jamana ɲɛmaa ni ɲɔgɔn cɛ an ka samatasɛgɛ minnu donna ci la nazaraw fɛ yen ko san kuncɛcogo ɲana kosɛbɛ Musa Marigɛni Adama Traoré bolo Ablandan la sirène ale y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko Sky Mali ni ale sigi waati maaw kun y'a jira k'a fɔ ko a kɛmɛ kunna woloba ye k'a bɛ kɛ sababu ye ka lafiyaba kɛ ani ka Mali dugubaw lasɔrɔli teliya mɔgɔw bolo a ko bɛ nin kɛ ŋanamu ye sabula ko caman farala misalila u ka bi wari kan teliya yɛrɛ fana na ala ma daminɛ fɔlɔ ko ala ma daminɛ fɔlɔ ko caman farala bi wari kan comme ils ont dit prix de départ prix de lancement o kɔrɔ di dɔ bɛna fara kan a daminɛ don ko prix de lancement donc prix de lancement ko a bɛ yɛlɛma voilà donc an ko ɲɔgɔn ye ko prix de lancement voilà prix de lancement ni prix tɛ kelen o tiɲɛ voilà nin y'a sɔngɔ ye ani nin y'a daminɛ sɔngɔ ye kelenw tɛ voilà o ye de fɔra a dɔn ayiwa voilà o pereperelatigɛ ɲana kosɛbɛ ko la kosɛbɛ Ablandan o wele ko sa ko Miroir Media ko ale ye lajalifɛn di an ka kɛnyɛrɛ cakɛda 4 jate ma Ablandan la mutation on a muté vers où ayiwa ale y'a jira sa k'a fɔ ko cogoya min kan ka di maaw ma baara ko ni baaradege siratigɛ la n'o ye bourse ye ko kun min na Banɲagara sugandira ka taa a tako 2nan kɛ yen nɔ ko ale sinsinnen don hakilila ninnu kan kosɛbɛ Jakarija Jakite ni ale bɛ commune na parti yɛlɛma jeunesse ɲɛmaa don ko a bɛ a seko n'a damayira bɛɛ lajɛlen la walasa min b'a to ko bɛ se yɛlɛma cogo min na Bamako commune na k'a b'o cɛsiriw la kosɛbɛ Ablandan TAS n'o ye tribunal arbitral du sport ko ale kɔni ɲɛmɔgɔw y'a jira sa k'a fɔ ko
et fédération malienne de football ɲɛmɔgɔw kuma la ka tɔnsigiba min bolo da ko u y'a jira k'a fɔ ko ka a bɔ a bɔlɔma fɔlɔ u ye ko k'a bɔ a ma ko kungilenna kura minnu yɛrɛ fana kan ka taa u ye hakilila de o siratigɛ ninnu kan a bila an dan tubarikala ne jumɛn ye la foudre i ka bi journal tɔgɔ ninnu ka bi gafe tɔgɔ ninnu la foudre ala ka bi so tɔrɔ ma ala k'o bi kɔfɛ k'a fɔ ko bamanciw kɔni bi labɛn na walasa ka se ka mali caman cɛ ka se tilebiyanfan ma ka walejugu dɔw ta ka ɲɛsin olu ma la foudre kɔni bɔlen don kumaba dɔw kalama a bila an dan Sheikh Bukadari Traoré ale fana kɛmɛ ka hakilila di jamana bɛ lahala min kɔnɔna na sisan kɛmɛ ka hakilila di o siratigɛ ninnu kan sɔgɔmada na kunnafoni tɛni kumabaw ye nin y'a bila dan bamananw ko ni dɔ ka n'a ma bɔn dɔ ka n'a di ja o ye tiɲɛ o de y'i ka bigina ye k'a sɔrɔ tɔw bi bɔlen don ninnu kɔni b'i kɔfɛ bi u bɛ sangana tubabu t'a to ten ko à défaut de la mer on passe à grand-mère o de taara bi ye da bamanan André an ko 2020 tɛmɛtɔ tɛ nin yan a ma ja dɛ a ma ja farafinna ɲɛma kɔrɔ la dɛ san tɛ kalo 12 ya ɲɛma 12 de dara ni 2020 président kɔrɔ donc kalo kelen sara non an ka kɛ n'an y'a kɛ non do sara mais a jate quoi a jate kalo kelen 2020 ancien président africain ça a été une hécatombe madame mɔgɔ fɔlɔ mun sara 2020 le 4 février 2020 Daniel Arap Moi Kenya ka président kɔrɔ ale de fɔlɔ ye a filanan le 25 février 2020 Égypte ka président kɔrɔ a sabanan le 30 mars 20 Hashim Yombo donc juin kurun fanga yɛrɛ a tun b'a fɛ ka fanga di ka élection kɛ dɔrɔn ka binga sa o tɛ wa o ye Pierre Cousin le 26 juillet 2020 Benjamin Nkapa Tanzanie ka président kɔrɔ o fana ye diɲɛ to ye i y'a faamu le 24 août 2020 Pascal Lissouba Congo Brazzaville ka président kɔrɔ o fana ye diɲɛ to le 15 septembre 2020 Moussa Traoré Mali ka président kɔrɔ an yɛrɛ o fana ye diɲɛ to le 10 novembre 2020 Amadou Toumani Touré Mali ka président kɔrɔ o fana saya dun o tɛ wa le 12 novembre 2020 John Jory Rawlings Ghana ka président kɔrɔ o fana da le 23 novembre 2020 Sidi Walid Ould Abdallah Mauritanie ka président kɔrɔ o fana y'a ko dɔn an na le 24 novembre 2020 Mamadou Tandia Niger président kɔrɔ o fana sɔma yɛlɛmana a laban o fana kɛra u y'a su dɔn an fɛ kunna sini Pierre Bouya le 18 décembre 2020 Pierre Bouya Burundi ka président kɔrɔ o fana ye diɲɛ to président tan ni fila kalo 12 la 2020 o bɛ taara ni maaba wɛrɛ minnu fana taara olu tɛ kelen o ye président kɔrɔ dɔrɔn fɔlɔ i y'a ye de 2020 a ma ja président kɔrɔ la farafina a ma ja maaba wɛrɛ fana na koyi Soumaila Cissé ta bɛ sen na o su yɛrɛ kan ka na bi GGB tɛ dɛ GGB ça c'est l'autre là Bakɔrɛ Sila c'est quoi le Bakɔrɛ Sila Bakɔrɛ Sila fana fatura Bakɔrɛ Sila fatura o kɛra yan commerçant ba do fana fatura a ma mɛn politicien ba USAID ka ɲɛmɔgɔ Ibrahim Bokar Ba o fana fatura ale fana fatura an ka ministre kɔrɔ Amadou Konate o fana fatura ale fatura donc an ka ministre dɔ fana fatura dɛ ni ale ma kɛ 2020 kɔnɔ jɔn Tulenta bon n bɛ taa ni 2022 non sinon ma ba dara dɛ ma ba an ka dɔnkilida da fana o dara a caman Samba Sara Fanyama Saka Sara donc caman sara 2020 ma diya dɛ Ablandan ala k'an kisi ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma amin ya rabbi ala k'an kisi tuguni sisan an b'a fɔ an lamɛnbagaw ye an b'u fo ala ka sini kɛnɛya d'u ma n'i y'a mɛn kumakɛla lamɛnnikɛla de b'i la kosɛbɛ n'i b'i kɛlen bɛ kuma ni maa min jaabi i t'i makun o ye tiɲɛ donc halisa ala kana an b'a fɔ ala kana tulo dimi s'u ma
ala kana kulodum suma ala kana dadum san yɛrɛ ma lo ke kuma faamuna ka sini kɛnɛya di amina ka hɛrɛ kɛ mali ye amina ka basigi kɛ an ka to ɲɔgɔn ta la o ye tiɲɛ mais an ka jɛ k'a fɔ o ye tiɲɛ mais an ka jɛ ka baara o ɲɔgɔn de tɛ kosɛbɛ le père ko n ta sa filɛ n ta se fila a ko bolo la way kunba o y'a yɔrɔ sɔrɔ ala ka kan ka yɔrɔ sɔrɔ amina ala k'an ta kɛ way kunba ya amin ya rabbi amin ala ka dɔn wɛrɛ yira amin